الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمي الله سبحانه وتعالى تنو كالفو كبركدا كنما نكشني نافه أكو جايا كراك صلى الله عليه وسلم أنا كسودنكو أنا جنيغنيمو أنا مغو تغروكو فوكتاسي القيامة جودوما. أمي الله سبحانه وتعالى دلي أكامبلا جلي فرا وجمع كل سنومينكا doni na fama ala ko nɔgɔya ne n'aw bɛɛ lajɛlen ye. doni mu a b'a nafa diɲɛ kɔnɔ ani alikiyama jɔ dɔn. o tɛmɛnen kɔfɛ nin y'an ka walanda kɛnɛ ye n'o de ye usulul iman fi daw'il kitabi wa sunna. limaniya jɔsenw a nana kurana kɔnɔ cogo mun na ani kira ka sunna sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala a ye muminiw tanu minnu limaniyara ni ala ye ka limaniya ni ala ka mɛlɛkɛw ye ka limaniya ni ala ka gafe jiginɛw ye ka limaniya ni ala ka cidenw ye ani ka limaniya ni dɔn laban ani latigɛ. nin jɔsen wɔɔrɔ in n'a sabatira mɔgɔ mun bolo i ye baara kɛ n'a ye i k'a dɔn k'a fɔ i ye kunnadiya sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ wa i sara ye alijinɛ ye alikiyama jɔ dɔn. an bɛ Allah subhanahu wa ta'ala deli ala k'an bɛɛ lajɛlen sara kɛ alijinɛ. walanda tɛmɛnen an ka kuma kun jɔra baaraba dɔ kan mun bɛ kɛ alikiyama kɛnɛ kan n'o de ye peseli ye. an ko fɛn minnu bɛ pese fɛn saba don. a fɔlɔfɔlɔ o ye an bɛ baara minnu kɛ a ɲuman a n'a juguman. a filanan o de ye baaraw sɛbɛnna gafe minnu kɔnɔ. a sabanan o de ye baarakɛla yɛrɛ o fana bɛ pese. o la limaniya jɔsen wɔɔrɔ mun filɛ nin ye n'a sɔrɔ o ka girin i bolo a sabatilen b'i dusukun na i poids bɛ girinya balansi kɔnɔ. mais n'a sɔrɔ o ka dɔgɔ i dusukun na a man bɔ i bolo i k'a dɔn k'a fɔ i tɛna se ka poids bɔ dɛ. an bɛ ala deli ala ka n ka limaniya jiidi. o de la Allah subhanahu wa ta'ala a y'a yira alikuranɛ kɔnɔ ko ni ala ka kuranɛ kalanna muminiw kan n'u waajura u ka limaniya bɛ jiidi. kira fana sallallahu alayhi wa sallam a y'a fɔ ɲɛna ka hadisa sahalen kɔnɔ ko adamaden ka limaniya bɛ kɔrɔ waati dɔ la i n'a fɔ fini bɛ kɔrɔ cogoya mun na. limaniya lafuli a n'a kɔrɔli i b'o dɔn cogo di?
kuma min na i yɛrɛ bɛ ka ala sɔsɔ baaraw kɛ i t'a dɔn k'a fɔ i ye kojugu yɛrɛ kɛ n'o kɛr'i dɔrɔn a dɔn k'a fɔ i ka limaniya jiginna mɛ kumana mun na n'i bɛ ka ala kuta baaraw kɛ walima ala y'i yamaruya ni fɛn mun ye i tɛ ka se k'olu kɛ a ɲɛma i bɛ nimisa i bɛ jɔrɔ i bɛ siran o kɔrɔ ye ko limaniya ka ɲi mɛ kumana mun na i bɛ ka juguman caman kɛ i t'a dɔn k'a fɔ i ye kojugu yɛrɛ kɛ i k'a dɔn k'a fɔ i ka limaniya jiginna dɛ limaniya lafura dɛ limaniya in kɔrɔla dɛ n'a kɔrɔla i bɛ se k'a kurakuraya mɛ n'a tolila o y'a bannen ye kɔrɔ ye k'i dusukun gɛrɛnna i tɛ ɲuman dɔn ɲuman ye wa i tɛ juguman fana dɔn juguman ye ala ka ne n'aw bɛɛ lajɛlen kisi o ma o la ni ala sɔnna a ma bi walanda in an bɛna kuma baara dɔ wɛrɛ kan mun bɛna kɛ alikiyama kɛnɛ kan fila de b'an bolo yan bi ni waati y'a labɔ ni waati m'a labɔ fana an bɛ kuma kelen kan a fɔlɔfɔlɔ o ye ashafaa sɔrɔna dɔɔni a filanan o de ye asirat siratu mun n'a bɛ bila jahanaba tasuma sanfɛ mɔgɔ tɛ sira sɔrɔ ka taa alijinɛ kɔnɔ f'i ka tɛmɛ o siratu in kan ni ala sɔnna a ma nin fila de labɛnnen b'an bolo bi ni waati y'a labɔ alikiyama baaraw tugutugulen bɛ ɲɔgɔn na cogo min na an bɛ ka taa n'a ye o cogoya la minnu tɛmɛna an bolo an y'u tugu ɲɔgɔn na cogo min na n b'a fɛ dɔ ka hakili jigin a la yan'an ka don kura kɔnɔ baara minnu tɛmɛna n'an kuman'u kan n'o bɛ kɛ alikiyama kɛnɛ kan an ye damadɔ fɔ an b'a fɛ ka ɲɔgɔn hakili jigin olu la yan'an ka don kura in kɔnɔ Damele hakili b'a la jɔnni hakili b'a la minnu tɛmɛna i bɛ hakɛ to i b'i kini bolo kɔrɔta kana numan bolo kɔrɔta bisimila waaleykum salaam fɛn dɔ bɛ yen ka kɔɲɛw an y'u taritibu cogo min na an b'a fɛ a ka na o cogo la pour que bɛɛ lajɛlen ka se k'a faamuya minnu tun tɛ yan u ka se k'a faamuya jɔnni hakili b'a la mɔgɔ si hakili t'o la o jo t'o la dɛ n'an kununa ka bɔ kaburu kɔnɔ baara fɔlɔfɔlɔ mun bɛ yen o de ye alhashuru o kɔrɔ ye mun ye an bɛɛ lajɛlen bɛ fara ɲɔgɔn kan kɛnɛ kelen kan o y'a fɔlɔfɔlɔ ye ala ko wa hasharnahum falam nughadir minhum ahada ala ko bɛɛ lajɛlen bɛ kafɔ ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen mɔgɔ si tɛ absente k'a fɔ karisa tɛ yan o kuma t'a la k'a fɔ a kɛra karisa kɔ o kuma t'a la o y'a fɔlɔ ye a filanan o de ye ala ye kira bonya ni ji dɔ ye alikiyama kɛnɛ kan bɛɛ lajɛlen ni minɔgɔ bɛ kunu wa ni minɔgɔ bɔra i ka kaburu kɔnɔ i bɛ fɛn fɔlɔ mun ɲini o ye mun ye o ye ji ye an bɛɛ lajɛlen bɛ taa ka taa an min o ji in na an bɛ Alahu subhanahu wa ta'ala deli ala kana fɔ a kɔ kira ko ni mɔgɔ min ye dakuruya kelen min a la minɔgɔ t'i minɛ abadan an bɛ Alahu subhanahu wa ta'ala deli ala ka dakuruya caman di an ma o ji in kɔnɔ o y'a filanan ye a sabanan karamɔgɔkɛ ye fila fɔ dɔ ka sabanan fɔ ayi o ye kiri tigɛli waati ye o kɔni o fɔra kuma kɔnɔ lakin o t'a baara dɔ ye o ye ala ka baara de ye an ka mɛn baara mun bɛ anw hadamadenw kan n'o bɛna kɛ kuwa sinɔn ala bɛ dugukolo in mɛlɛkɛ ka na ni dugukolo wɛrɛ ye naam fila fɔra sabanan ayi peseli de sabanan ye
fara ɲɔgɔn kan alhawdu ani peseli o saba y'an kuman'o kan naaninan ani duurunan de b'an bolo bi ni Ala sɔnna a ma an bɛ taa dɔɔni dɔɔni fo ka taa se fo ka taa don alijinɛ kɔnɔ inshallah a naaninan o de ye ashafaa sɔrɔladonni n'a fɔra sɔrɔladonni arabukan nasira la o de ye ka bila mɔgɔ dɔ ɲɛ hɛrɛ ko do k'o sama ka taa ma walima a jɔrɔna ko do k'a kisi o ma ko dɔ b'a ni mɔgɔ cɛ e min bɛ sɔrɔladonni kɛ e de bɛ bila ale ɲɛ i bɛ bila a ɲɛ kɔ fila dɔ la kelen na ka taa hɛrɛ ko dɔ ɲini k'o se a ma ka mɔgɔ dɔ k'o deli a ye a ka baara d'a ma walima a k'a denmuso furu a ma hɛrɛ ko kɔni i bɛ bila a ɲɛ k'o sama ka taa s'a ma walima a ye ko kɛ mɔgɔ dɔ la o tigilamɔgɔ dimina a kɔrɔ i bɛna se cɛkɔrɔba dɔ ma ne ni buwa kɛlɛla bi dɛ o bɛ bila i ɲɛ ka taa sɔrɔladonni kɛ k'a k'i to yen o tɛ yan o ye fɛn mun bɛ adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ mɛ sɔrɔladonni Ala yɔrɔ o de ye ka Ala deli mɔgɔ dɔ ye mɔgɔ mun kojugu caman b'a nɔfɛ ko Ala ka yafa a tigilamɔgɔ ma mɔgɔ dɔ a fatura junubi caman b'a kan na a ye kojugu caman kɛ Ala ye a yamaruya ni ko caman ye a ma sɔn k'olu kɛ ka Ala yafa deli o tigilamɔgɔ ye o de bɛ wele ko sɔrɔladonni o mun filɛ nin ye alikuranɛ aya caman nana n'a ye wa kadhalika a sabatira kira ka hadisa sahalen kɔnɔ sallallahu alayhi wa sallam o sɔrɔladonni mun filɛ nin ye o ye Ala ka hinɛ de ye alikiyama jɔ don ka mɔgɔ ɲuman dɔw sugandi minnu bɛna sɔrɔladonni kɛ Ala yɛrɛ bɛ jɛ o tigilamɔgɔw ma olu ka baara in kɛ nabi ɲumanw b'a kɛ cidenw b'a kɛ mɛlɛkɛw b'a kɛ mumini ɲumanw fana b'a kɛ ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔladonni kɛ alisilamɛw ye mɔgɔ minnu fila ni kafaya t'u ka baara kɔnɔ o bɛ kɛ minnu bɛ sɔrɔladonni kɛ k'olu jɔyɔrɔ yira Ala yɔrɔ a n'a kɛra minnu fana ye ka Ala ka nɛɛma kosuma olu fana ye minnu bɛ sɔrɔladonni kɛ u jɔyɔrɔ bɛna don Ala yɔrɔ k'a fɔ u ka bon Ala bolo u b'a kɛ minnu fana ye an b'a ye k'a fɔ Ala hinɛ na o tigilamɔgɔw fana la a bɛ sɔrɔladonnibaga ninnu ka sɔrɔladonni a b'o minɛ o tigilamɔgɔ ye idan ko in a tɛ se ka kɛ fo Ala yɛrɛ ka jɛ n'a ye wa minnu fana b'a kɛ o b'a sɔrɔ Ala jɛra olu ma olu kɔni ka alijinɛ kɔnɔdon o garantira ka ban mɛ e mun ma dɔn fɔlɔ e tɛ se ka sɔrɔladonni kɛ mɔgɔ wɛrɛ ye e mɔgɔ mun ta ma sabati fɔlɔ e tɛ se k'a fɔ i bɛ sɔrɔladonni kɛ mɔgɔ wɛrɛ ye Ala ka yafa o tigilamɔgɔ ma n'i bilala mɔgɔ dɔ ɲɛ ko Ala ka yafa o ma o kɔrɔ ye ko Ala ka don alijinɛ kɔnɔ e dun e ma dɔn fɔlɔ e bɛ taa yɔrɔ dɔn wa o de la an k'an cogo dɔn dɛ diɲɛ kɔnɔ yan anw b'an yɛrɛ dɔn alijinɛ kɔnɔ ko gɛlɛn b'an ɲɛ dɛ adamaden k'a yɛrɛ marasa fo ka alijinɛ dayɛlɛ i yɛrɛ ye k'e bɛ don a kɔnɔ n delila ka wajulikɛla dɔ lamɛn yan a ko alijinɛ kɔni k'a ma fɔ mɔgɔ wɛrɛ dɛ k'ale kɔni bɛ don
jafarinya nala nya de adamaden jabe farinya fo ka taa nin kuma in fɔ ala b'a to a ka masaya la a bɛ se k'i condamner nin kuma in kama wallahi mɔgɔ ja kana farinya kojugu dɛ ala kɛra ko hali ale yɛrɛ ka baara tɛ se k'a don fo ni ala hinɛ n'ale la ko non ko e kɔni k'e bɛ don ko ni mɔgɔ minnu y'ale alikiyama jɔ ka yɔrɔ mun na k'u ka tugu ale ko ye k'ale kɔni bɛ don allahu akbar anw jafarinya n'ala ɲɛ dɛ alakira sallallahu alaihi wasallam a tun bɛ ala deli aljinɛ na siga t'a la k'a fɔ k'a bɛ don walima siga b'o la wa mais a tun bɛ ala deli aljinɛ na wa a tun bɛ si ka ala bato an b'a Aisha ko alakira ma sallallahu alaihi wasallam i t'i yɛrɛ lafiya sa ala y'a fari i ka ko kelenw bɛɛ lajɛlen na i ye minnu kɛ a b'i ni bɛna minnu kɛ a ko yala afala akuna abdan shakuran yala ne tɛ kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min kan ka ala tanu wa mɔgɔ min kan ka ala tanu kɛra ka sahaba minnu ka aljinɛ kɔnɔ denw fɔr'u ɲɛna karisa bɛ aljinɛ kɔnɔ karisa b'a kɔnɔ karisa b'a kɔnɔ mɛ ni y'u ka baaraw filɛ k'anw ka baara filɛ bi a bɛ koyi aljinɛ garanti ma ta olu ye mɛ a taara anw de ye ka sababu kɛ a b'anw kɔnɔ dɔrɔn ko n'an ye dɔɔnin kɛ dɔrɔn an donna ka ban mɛ olu ta fɔr'u ɲɛna o bɛɛ lajɛlen na u tun bɛ kasi umar radiyallahu anhu kumana mun na ala kɛra allah subhanahu wa ta'ala kumana munafiqu kan a ko ala kɛra yɛrɛ ma sallallahu alaihi wa sallam e t'u dɔn dɛ ale ala de b'u dɔn ale ala de b'u dɔn ka sababu kɛ munafikiya o ye fɛn ye a tigilamɔgɔ b'a a dogo a dusukun kɔnɔ mɛ a bɛ mun labɔ kɛnɛma ani mun b'a dusukun na o tɛ kelen ye kira ye sahaba dɔw wele ka munafiku dɔw tɔgɔ f'a ye ala ye a kibariya minnu na o y'a sɔrɔ umar ka aljinɛ kɔnɔ don fɔra a ye mɛ o bɛɛ la a bɛ ka taa sahaba in ma i tɛ lisi in filɛ sa n'a sɔrɔ n tɔgɔ b'a la nin tɔgɔ b'a la i k'a fɔ n ye k'a fɔ umar ma i lafiya sa a ko a ye n tɛ lafiya dɛ f'i k'a fɔ n ye n'a sɔrɔ n tɔgɔ b'a la walima n tɔgɔ t'a la wa umar kun b'o tigilamɔgɔ a kun b'a kɔlɔsi ni mɔgɔ mun fatura n'o selila ka dɔrɔn a bɛ seli n'o ma seli mɔgɔ min kan umar kun tɛ seli o kan mɛ a fɔra ɲɛna k'a bɛ don aljinɛ kɔnɔ mɛ o bɛɛ la a bɛ k'a fɔ cɛ ɲɛna i tɛ lisi in filɛ n'a sɔrɔ n tɔgɔ b'a la i b'a dɔn ne ala bonya dɔn mɛ anw bi an ka baaraw ɲumanw man ca an ka juguman de ka ca su ni tile an bɛ ka ala sɔsɔ anw kan ka ala yafa deli ka kasi su ani tile ka ala deli aljinɛ na mɛ anw bɛ k'o garanti ta anw yɛrɛ ye fɔlɔ k'a sɔrɔ an ma sa adamaden kuma dɔ la i bɛ kuma dɔ fɔ ala bɛ dimi kɔrɔ a b'i lajarabi kira sallallahu alaihi wasallam a ko cɛ dɔ tun bɛ yen a ka baara tun ye juguman kɛ dɔrɔn de a ma ɲuman kɛ a balima dɔ bɛ yen o k'a ma karisa i bɛ ka mun kɛ nin ye juguman ye a ye k'a to yen a ma sɔn a ko wallahi ala tɛ yafa i ma ala ko i b'i kale ko ne tɛ yafa ala ko n yafara o tigilamɔgɔ ma ɲɛ ka ɲuman tiɲɛ ko i ko ala tɛ yafa ala ko n yafara i ko n tɛ yafa mun ma dɛ n yafara o ma e mun ko n tɛ yafa ɲɛ ka baaraw tiɲɛ a dɔ la e bɛ k'a fɔ mɔgɔ minnu ɲɛna k'a fɔ e kɔni ye aljinɛ kɔnɔmɔgɔ ye i tɛ ka minnu miiri ko aljinɛ kɔnɔmɔgɔw don a dɔ la ala b'i kumandi aljinɛ na dɛ an ka ala deli ala ka aljinɛ nɔgɔya ɲɛ ala k'an sabati silamɛya gɛrɛ gɛrɛ kan ala k'an fatu limaniya kan o la o sɔrɔla dɔnni mun filɛ nin ye a bɛ kɛ mɔgɔw de ye minnu sara ala kɛlɛbanciya kan amma ni filaninkafoya yera mɔgɔ min ka baara kɔnɔ o tigilamɔgɔ sɔrɔla dɔnni tɛ kɛ o ye dɛ i n'a fɔ an bɛna faamuya cogo min na o sɔrɔla dɔnni sariti fila de b'a la a sariti fɔlɔfɔlɔ minnu bɛna sɔrɔla dɔnni kɛ ala bɛ jɛ olu ma u k'a kɛ ni ala ma jɛ mɔgɔ ma i t'a kɛ fɔ ala k'a fɔ i k'a kɛ dɛ o ye fɔlɔ ye a filanan a bɛ kɛ minnu ye ala ka jɛ olu fana ma ko sɔrɔla dɔnni ka k'u ye k'a ka k'u ye nka nin sariti fila in
fo nin bɛɛ lajɛlen ka dafa o de la dɔnnibagaw bɛ sɔnna dɔn tila ka taa tila yɔrɔ fila ash-shafa'atu al-manfiya wa ash-shafa'atu al-muthbata sɔrɔna dɔnni mun sabatilen don ni sharti fila in dafara la ani sɔrɔna dɔnni dɔ bɛ yen o tɛ sabati o kɔrɔ ye sharti fila in o fila bɛɛ lajɛlen ma sabati walima a dɔ la kelen bɛ yen o ma sabati o tigilamɔgɔ la Allah subhanahu wa ta'ala a kumana nin fila bɛɛ lajɛlen ka alikuranɛ kɔnɔ fɔlɔfɔlɔ in mɔgɔ tɛ sɔrɔna dɔnni kɛ fo Ala ka jɛ o tigilamɔgɔ ma k'o k'a kɛ Allah subhanahu wa ta'ala ko man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi idhnihi ni aya yi an bɛɛ lajɛlen nin durusi dɛ a bɛ aya jumɛn kɔnɔ ayatul kursi Ala ko jɔn de bɛna sɔrɔna dɔnni kɛ ale Ala yɔrɔ n'ale ma jɛ ni mɔgɔ min o kɔrɔ ye ko Ala de bɛ jɛ o tigilamɔgɔ ma fɔlɔ o k'a kɛ i tɛ se ka wuli ten k'a fɔ i b'a kɛ ordre de bɛ d'i ma k'a fɔ i k'a kɛ o ye aya fɔlɔ ye aya filanan Allah subhanahu wa ta'ala ko wala tanfa'u ash-shafa'atu 'indahu illa liman adhina lah sɔrɔna dɔnni tɛ fɛn ɲɛ Ala yɔrɔ fo ni Ala jɛra mɔgɔ min ma k'o tigilamɔgɔ ka sɔrɔna dɔnni kɛ o ni Ala jɛra ma waati min na a tigilamɔgɔ bɛ n'a kɛ mais ni Ala ma jɛ a ma a tɛna se k'a kɛ mais diɲɛ ta i kɔni bɛ wuli k'a kɛ n'a y'a tigilamɔgɔ diya a bɛ sɔn i ka fɔta ma n'a ma diya a b'a fɔ n ti yafa mais Ala ta tɛ ten dɛ i tɛ wuli k'a k'i yɛrɛ ma ten fo Ala ka jɛ d'i ma k'i k'a kɛ a filanan sɔrɔna dɔnni bɛ kɛ mɔgɔ minnu ye Ala ka jɛ sɔrɔna dɔnni kɛbagaw ma k'u ka sɔrɔna dɔnni kɛ o tigilamɔgɔw ye mais a tigilamɔgɔw silamɛw don u sara silamɛya kan mais u bɛ fatu waati min na o y'a sɔrɔ dakun b'u ni Ala cɛ Ala ma yafa ma o kosɔn sɔrɔna dɔnni bɛ k'o tigilamɔgɔ ye mais mɔgɔ min sara filanikafoya kan kafiriya kan o tigilamɔgɔ t'a la dɛ Allah subhanahu wa ta'ala ko sɔrɔna dɔnnibagaw u ka sɔrɔna dɔnni o tɛ fɛn ɲɛ kafiriw ye o tɛ fɛn ɲɛ kafiriw ye fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in ko kafiriw filanikafo sɔrɔna dɔnnibagaw ka sɔrɔna dɔnni tɛ fɛn ɲɛ o tigilamɔgɔw ye mais mɔgɔ min sara silamɛya kan mais dakun b'i ni Ala cɛ sɔrɔna dɔnni bɛ kɛ o tigilamɔgɔw de ye Alakira sallallahu alayhi wa sallam a ko nabi ɲuman o nabi ɲuman bɛ yen minnu tɛmɛna ale ɲɛ Ala ye duwawu dɔ di o tigilamɔgɔ ma walima ka duwawu jaabi d'a ma mais a ko ale y'a ta bila alikiyama jɔ don wa a bɛ kɛ mɔgɔw ye minnu sara k'a sɔrɔ filanikafoya t'u ka baara kɔnɔ minnu fatura k'a sɔrɔ filanikafoya o t'u ka baara kɔnɔ amma ni filanikafoya yɛrɛ mɔgɔ min ka baara kɔnɔ o tigilamɔgɔ sɔrɔna dɔnni a tɛ fɛn ɲɛ o ye a nana hadisa kɔnɔ Alakira ko sallallahu alayhi wa sallam Allah subhanahu wa ta'ala a b'i kanto alikiyama kɛnɛ kan shafa'atil malaika mɛlɛkɛw olu ye sɔrɔna dɔnni kɛ wa shafa'a nabiyun nabi ɲumanw ni cidenw olu fana ye sɔrɔna dɔnni kɛ wa shafa'a almu'minun mu'minuw fana ye sɔrɔna dɔnni kɛ walam yabqa illa arhamur rahimin ko tora ale Ala yɛrɛ de bolo sa ale mun ye hinɛ masa ye a tora ale yɛrɛ de ka sɔrɔna dɔnni kɛ Ala bɛ hinɛ dɛ Ala yɛrɛ bɛ tila ka sɔrɔna dɔnni kɛ a ka jɔn dɔw ye i ka se k'o faamuya dɔrɔn
jamana ɲɛmɔgɔ bɛ se ka yafa mɔgɔ dɔw ma o tɛ kɛ yan ma bɔ ka yafa mɔgɔ dɔw ma o don na wa ala yɛrɛ bɛ sɔrɔ la doni kɛ a ka jɔn dɔw ye kira ko sallallahu alaihi wasallam a ko kumana mun na ala b'a fɔ ko nabi ɲumanw ye sɔrɔ doni kɛ cidenw y'a kɛ mɛlɛkɛw y'a kɛ muminw y'a kɛ ko Allah subhanahu wa ta'ala yɛrɛ bi i bolo sanuma in fa jahanaba tasuma kɔnɔ ko mɔgɔ dɔw bɛ bɔ a kɔnɔ ka don aljinɛ kɔnɔ u ma deli ka baara ɲuman kɛ ala ko k'a tege an b'a fɔ ala tege a bɛ cogo di an m'a ye an t'a kɛ cogo dɔn an bɛ limaniya ma o cogo la ala yɛrɛ ka sɔnna dɔnni ye nin ye mɔgɔ hakɛ joli b'a kɔnɔ ala de b'a dɔn ko ala yɛrɛ b'a a tɛgɛ fa k'a don aljinɛ kɔnɔ ni mɔgɔ mun ma ye nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ ko b'o tigilamɔgɔ ɲɛ dɛ ko b'o tigilamɔgɔ ɲɛ an bɛ ala deli an ka kɛ dɔnbaga fɔlɔw ye sɔrɔnadɔkɛ kuma yɛrɛ kana y'an ka ko la o de garantilen don mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ minnu bɛ dɔn dɛ ala k'an bɛɛ lajɛlen fara o jamakulu fɔlɔ in kan ni ala kirila la k'a fɔ an ye ko dɔ kɛ ala ma yafa ma an bɛ ala deli sɔrɔnadɔni min bɛna kɛ ala k'an fara o jamakulu in kan ala k'an fara o jamakulu in kan idan Allah subhanahu wa ta'ala yɛrɛ bɛ mɔgɔ dɔw labɔ o cogo la minnu ma deli ka ɲuman kɛ mais a sabatira ala ka latigɛ kɔnɔ k'a fɔ o tigilamɔgɔw ye aljinɛ kɔnɔdenw ye o faamuyara a sabatira ala ka latigɛ kɔnɔ k'a fɔ o tigilamɔgɔw laban yɔrɔ ye aljinɛ ye kumana mun na u dana tasuma kɔnɔ ala b'u labɔ tasuma kɔnɔ k'u don aljinɛ kɔnɔ a yɛrɛ ka sɔrɔ dɔnni kama subhanahu wa ta'ala idan ala ko k'ale ka hinɛ de kɔnna a ka dimi ye ala bɛ hinɛ dɛ mɔgɔ ma deli ka ɲuman kɛ mais ala y'a dɔn k'a latigɛ k'a sɛbɛn k'a fɔ k'a bɛ don a bɛ laban aljinɛ kɔnɔ o sɔrɔ dɔnni min bɛna kɛ alakira sallallahu alaihi wasallam ale ta y'a la 8 ye o 8 mun filɛ nin ye 2 bɛ yen walima 3 kira kɛrɛnkɛrɛnna n'o ye mɔgɔ si tɛ fara a kan o la o y'a kelen jɔyɔrɔ ye a to yen a dɔw bɛ yen mɔgɔ wɛrɛw bɛ fara alakira kan o la dɔw bɛ yen mɔgɔ tɛ fara a kan o la mais o 8 ale de ye o bɛɛ lajɛlen ɲɛmɔgɔ ye sallallahu alaihi wasallam kira mun n'i m'a kanu i tɛ don aljinɛ kɔnɔ o kira in de bɛ na o sɔrɔnadɔni kɛ sɔrɔnadɔni 8 an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ sisan n kelen t'a bɛɛ fɔ dɛ ni mun bɛ mun dɔn a la o b'o fɔ o kɔfɛ an b'a filɛ minnu ma fɔ an b'olu fara a kan ka sababu kɛ ni walanda ye aw bɛɛ delila ka nin lamɛn walima kulɔlikɛ dɔ bɛ yen k'a fɔ wa fɛn tɛ yen a bɛ dɔ fɔ an fana bɛ dɔ fɔ an b'a kɛ ten an b'a daminɛ damɛli la sɔrɔdɔni mun bɛna kɛ alikiyama jɔ dɔn i bɛ se ka ali 1 walima 2 fɔ i hakili t'a la jɔn de bɛ dɔ dɔn a la Nimaga an kan ka dɔ dɔn a la dɛ ala ka sɔn o ye tiɲɛ mais nka mɛ sɔrɔnadɔni bɛ na kɛ mɔgɔ minnu ye o mɔgɔ ninnu bɛ tila ka taa tila yɔrɔ 8 dɔw bɛ yen olu donna tasuma kɔnɔ ka ban dɔw bɛ olu ma don fɔlɔ dɔw fana bɛ yen ka ɲangata fɛgɛya u kan dɔw fana bɛ yen n'i y'a kɛ tan n bɛna a bɛɛ fɔ siɲɛ 1
awa be kena ala ka je o mo gon nusa an ka mulu de masa aha awo sisa ala jera ka fo sɔrɔ ni ka kɛ sɔrɔdɔnibagaw fana y'a kɛ ka ban bon a bɛ kɛ minnu ye an b'a fɛ k'olu de fɔ sisan i sara ala kɛlɛbanciya kan filanikafɔya tɛ kɛ baara kɔnɔ sɔrɔdɔn ka ko tigilamɔgɔw ye u ka taa alijinɛ kɔnɔ o y'a dɔ ye dɔ wɛrɛ bɛ yan an b'a daminɛ a fɔlɔfɔlɔ la an b'o fɔ a dɔ la hakili bɛ jigin tɔw la a fɔlɔfɔlɔ o ye an bɛɛ lajɛlen bɛ ala deli ala kira ye jɔyɔrɔ min na alikiyama jɔ dɔ alimakamul mahmud ni seli bɛ lamɛn mun de fɔ allahumma rabba hadhihi da'wati tamma والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وبعثه اللهم مقاما محمودا جيورو منتنو نندو فلو مغوني لبا مغو بلا جلمي على كراتانو جيورو منا ويا فلو فلو ويجمع منا منا أمنا جولي القيامة كنكا وباسرو كليسرو نيانا بلا جلن سنغنا taalibe kɛ an fa adama yɔrɔ k'e de y'an fa ye taa ala deli a ka kiri tigɛ a ni ɲɔgɔn cɛ ale b'a fɔ ale tɛ se ka taa a b'a ka lujura fɔ nabilahi nuhu alayhi salam an b'a fɔ ale de ye ciden fɔlɔ ye ka taa dugukolo mɔgɔw ma ale fana b'a ka lujura fɔ a b'a fɔ k'ale tɛ se nabilahi ibrahim musa isa o kɔfɛ se bɛ kɛ ala kira ma sallallahu alayhi wa sallam kira b'a fɔ ana laha ni y'ale jɔyɔrɔ ye a k'a bɛ taa sallallahu alayhi wa sallam ka t'i ten turu ala ka larisi kɔrɔ ka ala kosuma ka ala waliɲuman dɔn ni kumakanw ye kumakan minnu a k'ale bɛ yɔrɔ min na o waati la k'a t'a dɔn fɔlɔ mɛ kumana min a b'a ten turu ala b'o dɔn a dusukun na a hakili la a bɛ ala tanu n'o kuma ninnu ye ala b'a fɔ kira ma i kunkolo kɔrɔta ɲininka fɛn na fɛn mun ka di n ye n k'o d'i ma washfa tushafa sɔrɔladɔnni kɛ n k'i ka sɔrɔladɔnni n k'a minɛ kira b'a fɔ ala i ka jɔn ko k'u sɛgɛnna k'i ka kiiri tigɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ala b'a fɔ sisan n bɛ kiiri tigɛ o la fɔlɔ ye jumɛn ye sisan kira ka ala deli a ka kiiri tigɛ danfɛnw ni ɲɔgɔn cɛ o y'a fɔlɔfɔlɔ ye ni ne ka bon n'a bɛɛ lajɛlen ye wa fɔlɔmɔgɔw ni lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen bɛ ala kira tanu nin jɔyɔrɔ in na o de ye alimakamul mahmud alladhi wa'adahu allah o y'a fɔlɔ ye filanan ne ye sira dayɛlɛ sa o walima sira ma dayɛlɛ yan alijinɛ dayɛlɛli masha allah tabarakallah fana y'a dɔ ye alakira sallallahu alayhi wa sallam a bɛna sɔrɔladɔnni kɛ tumana mun na alijinɛdenw bɛ taa jɔ alijinɛ da la da tɛ yɛlɛ dɛ fo alakira de kana sallallahu alayhi wa sallam an dun y'an yɛrɛ fila kɔnɔ de bi sisan on dirait kɔgɔ de b'an n'a cɛ an bɛ bɔ an ka so dɔrɔn an bɛ jigin a kɔnɔ kira sallallahu alayhi wa sallam a bɛna alijinɛ da la ka sɔrɔladɔnni kɛ ka da kɔngɔ u b'a fɔ jɔn don u b'a fɔ k'ale alakira don mɛlɛkɛw b'a fɔ a ɲɛna ala ma an yamariya an ka dayɛlɛ mɔgɔ si ye o ka don fɔ n'a kɛra e ye da bɛ yɛlɛ kira n'a ka mantonw bɛ don ala ka nɛnɛ aw bɛɛ lajɛlen fara o jamakulu in kan o fana y'a dɔ ye dɔ yɛrɛ jumɛn ye bɛ se ka dɔ fara a kan awɔ o ka jan dɔɔni an k'a fɔ de walima an k'an jɔ dɔɔni papa an k'a fɔ awɔ fana bɛ yen minnu ka ɲaŋata bɛ fɛgɛya a tɛ ban ne mɛ k'a fɛgɛya
ere be gafle ko ngantelia ngo ere fle ku ngantelia de afamiara anga folo folo ejme kira sallallahu alaihi wasallam abe sorna doni ke ka ala deli kiri ka tige danfew ni ɲɔgɔn o y'a folo folo ye a filanan o de ye kira sallallahu alaihi wasallam a bena sorna doni ke mɔgɔ dɔw ye o ka ɲuman n'u ka juguman bɛɛ lajɛlen kɛra tɛktis ɲuman ma caya ka tɛmɛ juguman kan juguman ma caya ka tɛmɛ ɲuman kan o tigilamɔgɔ bɛ taa min kira bɛ sorna doni kɛ o ka don aljina kɔnɔ directement k'a sɔrɔ foyi tɛ yen k'a sabu kɛ ni ala y'o tigilamɔgɔw ɲangata o bɛ se k'a fɔ ko ala y'olu tɔɲɔ ala dun ko k'ale tɛ maa tɔɲɔ dɛ a tɛ fɛn da i kan i ma fɛn mun kɛ a tɛ fɛn fana bɔ i ka ɲuman na kira bɛ sɔn na dɔɔni kɛ o tigilamɔgɔw ye ko ala ma d'a ma n'u ka ɲuman n'u ka juguman bɛɛ lajɛlen kɛra tɛktis i k'u bila u ka don aljina kɔnɔ olu bɛ don o y'a filanan ye naam. Allahu akbar Allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah ashhadu an la أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة لا حول ولا قوة إلا بالله هيا على الصلاة لا حول ولا قوة إلا بالله هيا على الفلاح هيا على الفلاح لا حول ولا قوة إلا بالله الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد اللهم رب هذه الدعوة an ka sorna doni fɔlɔ fɔlɔ ye ala kira bɛna sorna doni kɛ sallallahu alaihi wasallama ala ka kiri tigɛ danfɛnw ni ɲɔgɔn cɛ a filanan mɔgɔ minnu ka baara ɲuman an'u ka baara juguman a bɛɛ lajɛlen kɛra tɛktis kira bɛ sorna doni kɛ o tigilamɔgɔw ye ala ka sen k'u don aljinɛ kɔnɔ siɲɛ kelen o bɛ k'o tigilamɔgɔw fana ye a sabanan o de ye alisilamɛ dɔw u kun ka kan ni tasuma dɔnni ye ni baara jugu dɔw ye u fatura o baara ninnu kan u ma tuubi ka bɔ a ma kira bɛ sɔrɔnadɔnni kɛ ala ka o tigilamɔgɔw makɔtɔ madama o fatura tawhidi kan o fatura silamɛya kan u kun kan ka dɔn yen dɛ mɛ a bɛ ala deli ala bɛ yafa o tigilamɔgɔw ma fana bɛ taa don alijinɛ kɔnɔ a naaninan o de ye kira bɛna sɔrɔnadɔnni kɛ mɔgɔ dɔw ye ala k'u u ka daraja kɔrɔta alijinɛ kɔnɔ u donna alijinɛ kɔnɔ dɛ
ma u kun bɛ daraja mun na ka dɔ far'o kan u ka taa VIP la u kun bɛ ordinaire la u ka taa VIP la a ka se ka faamuya dɔrɔn sinon aljinɛ bɛ ye VIP ye minnu u ka daraja kun majiginnen don u ka baara kosɔn i y'a dɔn mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn ye aljinɛ kɔnɔ daraja la baaraw daraja kama kira bɛ sɔnnadonni kɛ mɔgɔ dɔw ye u ka daraja ka kɔrɔta aljinɛ kɔnɔ o y'a naaninan ye a duurunan alakira sallallahu alaihi wasallam a bɛ sɔnnadonni kɛ mɔgɔ dɔw ye ala k'u don aljinɛ kɔnɔ k'a sɔrɔ sɛgɛsɛgɛli yɛrɛ ma k'u kan direct ala k'an fara o tigilamɔgɔw kan ninnu kɔni kuma caman tɛ ninnu ta la i bɛ minɛ i tɛ minɛ i kana sɛgɛsɛgɛ direct o nana hadisa dɔ kɔnɔ kira sallallahu alaihi wasallam a ko mɔgɔ 70,000 olu bɛ don aljinɛ kɔnɔ n'u bɔra kaburu kɔnɔ direct k'a sɔrɔ ɲagatama daw kan kɔlɔsili t'u kan kira ye nin kuma fɔ sahabaw ɲɛna kɛnɛma a donna ka so kɔnɔ bɔ n sen ka bɔ n bolo kan dɔw ko mɔgɔ minnu kun ye kafiri n'u silamɛyara dɔw ko ayi silamɛ denmisɛnninw do ko dɔn dɔw ko ayi denmisɛnnin fitinin minnu fatura k'a sɔrɔ ma baligu bɛɛ y'i ta fɔ kɔfɛ kira bɔra sallallahu alaihi wasallam a y'u ka kuma ninnu lamɛn a ko nin si tɛ o kɔfɛ kira y'u mankutu fɔ mais a bɛɛ lajɛlen ye tawhidi mankutu ye ala kelebancɛ ye subhanahu wa ta'ala a ko humul ladhina la yastarqun mɔgɔ minnu tɛ taa saloli ɲini mɔgɔ wɛrɛ fɛ mais u yɛrɛ b'u yɛrɛ salo u ka limaniya ka girin u tɛ taa mɔgɔ wɛrɛ fɛ ko tigilamɔgɔ k'u farikolo salo mais u yɛrɛ b'a kɛ la yastarqun ay la yatlubuna ar-ruqyata min ghayrihim wala yatatayyarun at-tatayyur o de ye ka tɛrɛ bila fɛn dɔ la o t'a fɔ k'a fɔ nin fɛn fulana ye tɛrɛ b'a la tɛrɛ ko t'u ka baara la wa ala rabbihim yatawakkalun u jigi sɛmɛnen bɛ u ma la n'o de ye Allah subhanahu wa ta'ala ye a ko ni mɔgɔ mun sɔrɔla nin kɔnɔ n'i kɛra tan o tigilamɔgɔ bɛ don aljinɛ kɔnɔ k'a sɔrɔ kɔlɔsituru ka ɲagata t'u kan o fɔlen na sahaba dɔ bɛ yen Ukashatu ibn Mihsan a ko ala kira ma ud'u Allah an yaj'alani minhum a ko ala kira ala deli ɲɛ ala k'an fara o jamakulu in kan kira ko e b'u la nin ye kuma duman ye dɛ ala kira ko siga t'a la i hakili sigi e b'a la dɔ wɛrɛ i kanto ala kira kira ko sabaqaka biha Ukasha a ko Ukasha o y'i dan ka taa o ma a y'i dan mun de ma dɔw ko place kelen de kun tora ko Ukasha donna o kɔnɔ dɔw ko ayi Ukasha y'i dan o ɲininkali na ko k'a sababu kɛ ni ala kira kun ye o dayɛlɛ o fana ye dɔw yɛrɛ fana b'a fɔ ala kira ala deli ɲɛ a dɔ la mɔgɔ dɔ bɛna ala kira deli walima a ɲini ala kira fɛ k'a ka ala deli a ye a ka don o tigilamɔgɔ tɛ aljinɛ kɔnɔ mɔgɔ ye kira bɛ mun de fɔ a bɛ nkalon fɔ wa b'a fɔ i tɛ don aljinɛ kɔnɔ n'o fɔra mɔgɔ min ye ala kira fɛ hali i ka sa o dɔn o ka fisa ko kira ye baabu datugu a ye baabu datugu mais kira tilala ka an bɛɛ lajɛlen la nisɔndiya a ko mɔgɔ kelen o kelen bɛ yen k'ale ye ala deli ala bɛ mɔgɔ 70,000 ladon mɔgɔ kelen o kelen fana kama jamakulu ye mɔgɔ 70,000 olu bɛ don k'a sɔrɔ sɛgɛsɛgɛli t'u kan wa kelen o kelen dontɔla o fana bɛ mɔgɔ 70,000 tɛgɛ minɛ ka don n'a ye ala k'an ɲɛ o jamakulu in cɛla kira de ye nin fɔ an ye k'olu bɛ don mais mɔgɔ wɛrɛ ka n'i jɔ diɲɛ kɔnɔ k'e bɛ mɔgɔw ladon e yɛrɛ ma dɔn fɔlɔ o ye kabako ye dɛ idan kira bɛna sɔnnadɔnni kɛ mɔgɔw ye u ka don aljinɛ kɔnɔ k'a sɔrɔ ɲangata ma kɔ u ka donni ɲɛ sɛgɛsɛgɛli ma kɛ u ka donni ɲɛ ala k'an bɛɛ lajɛlen fara o jamakulu in kan a wɔɔrɔnan
kirab na sonna doni ke mogo do ye ala k'u ka ɲangata fɛgɛya k'a fɛgɛya o dɔ ye ala kira a bɛnɔgɔkɛ ye ali ibn abi talib fa n'o de ye abu talib ye a sabatira dalu sahalen kɔnɔ ala kira ɲinikala sallallahu alaihi wasallam i fancini a ye fɛn bɛɛ lajɛlen k'i ye a y'i latanga n'a ka nafolo ye a n'a farikolo a n'a ka denbaya anbariko dara ala kira kan ani a fancini bɛɛ lajɛlen mais a ma sɔn ka silamɛya walima ala ma silamɛya latigɛ a ye tumana mun na a bɛ fatu ala kira nana ma a ko n bɛnɔgɔkɛ kalimatu shahada fɔ n'i y'o bɔ i da n b'o kɛ dalilu ye ala ɲɛkɔrɔ lahara dɔ k'a f'i silamɛyara a kɛlen k'o fɔ o y'a sɔrɔ kafiri dɔw b'a kunyanfan fɛ u k'a ma yalima i bɛ sira sɛɲɛ ɲɛ k'i mɔkɛ ka sira to ye wa ka kuma laban kɛra mun de k'ale bɛ fatu a mɔkɛw ka taa sira kan a nin tigɛra o yɔrɔ la ala kira sɔnna kosɛbɛ sallallahu alaihi wasallam a ko n bɛ ala yafa deli ye kira ye ala yafa dela ye ala ye aya jigi suratu tawba kɔnɔ ma kana linnabiyyi walladhina amanu a k'a tɛ bɛn ala kira ye ani muminu an yastaghfiru u ka ala yafa deli mɔgɔ ye mɔgɔ minnu fatura kafiriya kan ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم أكو هل نوكرا بالمسروني نيافا بالمكيد يا منا مغمون بلو ما لكو كان يفضلاي دمبتي على نما تشد فمو مي على نما وچه وبارا دي إكبارا ودبسكي كشي وبك سببوي أما كافوني كرسلكاي نبي الله نوح أنا دعك كرا چودي أكو يا بني يركم معنا ولا تكن مع الكافرين أكون دي ندو كلني كنو كنا كافري قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء أكون ابن إلى كل سنة وبينك شتسمما قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم وحال بينهما الموج فكان من المغرقين دين ترجلا أتولي جلا نبي الله نوح كو ألما أكو دين دو إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين ألا كو تشودي قال يا نوح إنه ليس من أهلك ألا كو نوح ما كي دنته أولو دندو ألا كو كي دنته سورة هود إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح أكي بارا من كما بارا من كده كان ألا يفدل إدين كافرية إيمان من كده إنه عمل غير صالح نبي الله إبراهيم نافع ولا بنا تقولي ونبلا جري كايرانا كافود دمبتم مغني على شيء ne karsalakaye nima ɲuman kɛ i bɛ taa tasuma kɔnɔ alakira sallallahu alaihi wasallam a k'a denmuso fatima ma n ka nafolo filɛ mun ka di ye a la a ɲini fɛn b'a d'i ma mais alikiyama jɔ dɔ nima ɲuman kɛ ni ala ko k'a bɛ don tasuma kɔnɔ e tɛ se ka bana min n'a cɛ dɛ kira ye nin fɔ a yɛrɛ denmuso ye anw bɛ k'an yɛrɛ marisa k'anw yɛlɛ karisalakaw ye ɔgɔ diina jiginna anw ka so anw ka du kɔnɔ fɛn dɔ maa si fa ka du kɔnɔ fɛn tɛ ala ta de don wa n'a sɔrɔ du kɔnɔ fɛn kun dɔ ala kira fatulen kɔfɛ khalifaya kun tɛ bɔ ala kira ka du kɔnɔ ka taa abubakar fɛ abubakar fatulen kɔfɛ a kun taa umar fɛ umar fatulen a kun tɛ taa usman fɛ ɔ diina in tɛ maa si ta ye ɔ maa si ka du kɔnɔ fɛn tɛ ala ta de y'a ka diinɛ ni mun ye baara kɛ n'a ye a b'i don a ka alijinɛ kɔnɔ n'i ma baara kɛ n'a ye fana i bɛ taa ka tasuma kɔnɔ a wolonfilanan kira bɛ na sɔrɔ dɔnni kɛ mɔgɔ dɔw ye n'o ye alijinɛ kɔnɔ mɔgɔw ye u ka don alijinɛ kɔnɔ kumana mun na u jɔra alijinɛ da la mɔgɔ si tɛ se ka don fɔlɔ ala kira bɛ na ka da kɔngɔ mɛlɛkɛw b'a fɔ jɔn don a b'a fɔ ale ala kira don u b'a fɔ ala man yamariya an ka da yɛlɛ mɔgɔ wɛrɛ fo n'a kɛra e ye da bɛ yɛlɛ kira n'a ka mantonw bɛɛ lajɛlen bɛ don an bɛ ala deli an ka ye o jamakulu in kɔnɔ a seginna a n'a laban mɔgɔ dɔw fatura silamɛw la ala sɔsɔ baara dɔw kan min kaba'iri dhunub ala ma yafaw ma
a y'u condamné u bɛ punition na jahanaba tasuma kɔnɔ kira bɛ ala deli o tigilamɔgɔw ye u ka bɔ jahanaba kɔnɔ ka taa don alijinɛ kɔnɔ kumana mun na ala ma yafa u ma a y'u condamné u taara tasuma kɔnɔ kira bɛ ala deli o tigilamɔgɔw ka bɔ tasuma kɔnɔ ka taa don alijinɛ kɔnɔ wa kira ko sallallahu alaihi wasallam o mɔgɔ minnu bɛ bɔ k'u bɛ bɔ tasuma kɔnɔ waati mun na i b'a fɔ charbon finma tɛ tasuma y'u jeni Allah subhanahu wa ta'ala koɲɛ dɔ bɛ yen nɔ n'o bɔra u bɛ taa don o ji in kɔnɔ u bɛ ko ka jɛ ka bɔ jahanaba fɛn bɛɛ lajɛlen ma u bɛ segin u cogoya kɔrɔ la o tigilamɔgɔ bɛ na don alijinɛ kɔnɔ kira ko mɔgɔ laban min bɛ don alijinɛ kɔnɔ o tigilamɔgɔ ma foyi sɔrɔ mais a niyɔrɔ ye an bɛ diɲɛ mun kɔnɔ o ɲɔgɔnna 10 ala b'o de di o tigilamɔgɔ ma mɔgɔ laban min bɛ don alijinɛ kɔnɔ diɲɛ an bɛ diɲɛ mun kɔnɔ de o ɲɔgɔnna 10 kira ko sallallahu alaihi wasallam n'a tigilamɔgɔ bɔra tasuma kɔnɔ k'a bɛ jirisunba dɔ ye a b'a fɔ ala n ma foyi ɲini fɛ n ka se jirisun in kɔrɔ n'a sera ye a b'a fɔ ala n sera jirisun in kɔrɔ ala ɲa ma siɲɛ kelen n ka sigi alijinɛ kɔgɔ kɛrɛfɛ n'a sera ye fana a b'a fɔ ala ma alijinɛ ɲini fɛ dɛ n ka sigi da la dɔrɔn n'a sera da la a b'a fɔ ala kana kɛ mɔgɔ kunnango ye n don a kɔnɔ siɲɛ kelen ala b'a fɔ don a kɔnɔ b'a fɔ ala ko kana yɛlɛ ma ko alijinɛ fara ala k'a ma fa dɛ ko do ko n ye diɲɛ y'a ɲɔgɔnna 10 d'i ma o ye mɔgɔ laban bɛ don alijinɛ kɔnɔ mɔgɔ fɔlɔ minnu bɛ don dun an bɛ ala deli ala k'an garisɛgɛ alijinɛ na rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim wa tub alayna innaka anta at-tawwabur rahim rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin ala kama do kunnata